armée cɛbaw fo k'a musobaw fo k'an ka soldat de deuxième classe fo kabi généraux la f'an ka soldat de deuxième classe an b'a bɛɛ lajɛlen fo balimaw kuma kun fɔlɔ bɛ min kan bi a y'a ye an ka président bɔra n'o ye président Assimi ye a ye 4 milliards de débloqué milliards 4 o tɛ batara wɛrɛ dɛ a ye 4 milliards de débloqué ko ji taara ni mɔgɔw ye ji donna mɔgɔw kan ɲɛgɛnw falen don baara c'est-à-dire fɛn caman bɛ yen mun kan ka kɛ président y'a seko kɛ merci Jara Arman Jara merci beaucoup président y'a seko kɛ awɔ a y'a seko kɛ dɛ mais ne ka kuma bi jonu nga bi baara in kalifalen bɛ minnu ma awɔ baara in kalifalen bɛ minnu na 4 milliards débloquera an b'a ɲini a fɛ wari in dira k'a kɛ min ye a k'a don a donda fɛ awɔ n y'a ye bi président fɛnɛ déplacera minnu kan k'u occuper fɛn in na baara in na a déplacera a taar'u ka siège la bi awɔ président bi kɛ ten de kan'i sigi dɛ maliyɛn bɛɛ ma tubi fɔlɔ ayi a bɛɛ ma tubi dɛ a bɛɛ ni ala cɛ ni maliyɛn ni administration tubilen don administration ma tubi président kan'i sigi dɛ la confiance n'abuse pas les contrôles tubabu ɲuman na danaya tɛ sɛgɛsɛgɛli bali i mana da u la cogo cogo u sɛgɛsɛgɛ jusqu'à ce que i yɛrɛ ka taa terrain kan voilà i ka taa terrain kan a fɔra ko k'a di minnu ma i ka taa terrain kan ka taa lajɛ voilà mɔgɔ bɛ se ka taa terrain kan k'a sɔrɔ maa m'i ye mɔgɔ bɛ se ka taa terrain kan maa t'a dɔn k'i taara terrain kan i yɛrɛ ka taa terrain kan a kan ka kɛ di minnu ma mun kan ka kɛ mun ye i ka taa bɛɛ sɛgɛsɛgɛ terrain kan énergie ta kɛra an ɲɛna yan sisan awɔ énergie ta kɛra an ɲɛna miliyari 6 c'est-à-dire u tɛ sira ala ɲɛ u tɛ malo ala ma maliyɛnw hinɛ t'u la voilà maliyɛn bɛɛ ma tubi fɔlɔ an kɔni bɛ min ɲini a fɛ mun ye ne jigi sigi nin na parce que a caman sɔrɔdasiw de b'a yɔrɔw la n ye musoba dɔ bi o ye sɔrɔdasi ye sɔrɔdasiw de b'a yɔrɔw la donc o b'an hakili sigi dɔɔni n'o tɛ covid wari nana yan combien de milliards u y'a bɛɛ ci u da kɔnɔ hali ala ma taa masiki u ma se k'a san ka di mɔgɔw ma k'a sɔrɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ fɛ wari dira ko k'a di commerçants ma wari dira ko k'a di population ma ko ka wari di mɔgɔw ma ka mɔgɔw dɛmɛ yɛrɛ de mais a wari fantanw ma ala couleur ye fantanw ma couleur ye u ɲɛna donc ni catastrophe in filɛ nin a bɛ diɲɛ fan bɛɛ de fɛ hali Tchad ne ye Tchad ta ye bi n ye masaya segin ala ma nanzan min ko fɛn jatɔ kun don laki Tchad k'a jatɔ kun don laki Tchad ka jali ma bɔ bilen dɛ ji min bɛ laki Tchad kɔnɔ bi pɔn n'a ka pɔnya ji nana fo sanfɛ baara la o ye Tchad ta ye donc ni inondation in filɛ nin c'est le monde entier. C'est le monde entier. Burkina an kɛrɛfɛ dugu caman de bɛ yen min b'a problème na donc ni miliyari 4 bɔra ka di an ma k'a ka mɔgɔw dɛmɛ et puis ne b'a ɲini an fɛ ne ma fɔ farasotigi minnu taar'u ka faraso jɔ kɔw kɔnɔ dɛ ne kan d'olu ma mais par exemple a bila filɛ nin ye minnu ka sow ye bɔgɔsow ye n'u ka sow benna ne kɔni ne b'a ɲini a fɛ a ka warijɛ yɛrɛ de d'u ma u ka se k'u ka sow jɔ walahi minnu ka sow benna n'o ye bɔgɔsow ye k'a minɛ bilala ka taa bila yɔrɔ caman na mali fan caman na minnu ka sow kɔni benna ni bɔgɔsow don a bɛ se ka olu dɛmɛ k'olu ka sow jɔ voilà miliyari 4 tɛ batara wari dɛ ayi miliyari 4 batara wari tɛ
Voilà, mba tara warte ali bogoso tigi no ni million killing bida bema ou bien wa keme bida bema vous savez ka bogoso jo ka toli bla kuna ka du ka so kono ku bo kene ma tile la tuni mais ayuru ba do akanga ke chogo mina mais ne gon mimi nyina fe aya ke ala ni kira kama wori nga do adu ndafe oh komi président Shimi fene kelme ka sabara do asina awo ayaga sabara do asina kani sigide wala kani sigi président Shimi ni tigu ba dabiri dala comme uye fenko ta dabiri dala chogomina uye groupe électrogène ko uyo dabiri dala chogomina président Shimi wallahi ni sigu ba dabiri dala ke kani sigide no kani sigi wallahi milliard nante batara wari te donc vraiment akoni jarane ka ijanto catastrophe naturelle mogon no teni ala la tigelu tubabu kama ko catastrophe naturelle voilà ala ka la jarabudo parce que nanti femme tugo dama da ala ko mais mali tay inondation yi ala la tigay mais bamako tay ngoni nya fo kunu tugo na nga video kono ni ya sigi keme o keme bi sheki ye meru ni population renoy mais autant balikati deme donc deme wajibi nga kuma kumbu o yoroka ni mbora ni no ay segu tungara wele kana dia segu tungara ego ko moko tigale me Abdul Nyang ni Buma Bella segu tungara edamanyo kumala de edamanyo kumala ni malien tigale me moko labi ko tu moria de ni malien tigale me moko labi segu tungara foku chwa tigi kofe oye eni todi malien de tigara awla foku chun aw kofe abenene alachi wallahi Abdul Nyang ni Buma Belti Aish Abdul Nyang ni Buma Belti oh ay ruka kuma ka ko no ko olu nana olu be mogo befe ibi mogo befe ke ni bi faso fe ko ni mogo bi faso fe bi ko tigi fe de o ye wajibi de o ya mbe ka kadi voilà ni bi faso fe I faso direction mi mogo mi bolo anye jugu mangela u deme o munu ma putere nyanye anye olu deme o sango munu nana no lubi ka anga affaire kebi mais pourquoi o de problème be aw dala aw fleni ma fille Juma soyez le bienvenu aw fleni segu tungara Buma safurla segu tungara amara bubutiga ani aka itokele leba membia dante ani Johnny aw ni Abdul Nyang ani Buma Belli ani nere anti kelekele na aw be moko ko kelela an bi jamana ko kelela yara anti kelekele na de anti se ka nyogon yiw non seulement aw be moko ko kelela ata nyuma fene na mene abi moko ko kelela aka mission ye ka déstabiliser li ko moko ko kele se fait donc moko bise ka fanga ko ka je aba attaquer au bela bon munu ba foko be Abdul Nyang jalake ni nyata Abdul Nyang bi min ku mali kono kuma kelaw la est ce que mogo be min ba ku min bi da Abdul Nyang ka est ce que mogo be abida min ka ni Abdul Nyang ku ka ba attaquer mogo convoquer fangala sama so dien dungu Abdul Nyang bi tribunal la mais Abdul Nyang moke ayi fe bedani chef la ka o makuma afa jaja aw lebu de bu bulota ni mogo lebu bi mogo bulu ire ni ala ci bado I jaba jelinte ata ire ko kola dondoni aya ire ko kola dondon de ne ya fo aw ye nga ku to ni no kunu ni bi Abdul Nyang ni Buma Belli kumana Abdul Nyang ni Buma Belli kumana kunu ni bi de mais kuma nunu na belebele bae mi yere ne yere dabali bala o amara silaka jugo ya voilà ebi ni sigi dongo de ba ko fato kenale jaja ere mai bon ni de M5 goya ne ere abene ni alachi ni de koso ne ere make M5 fe
donc ni mogo modelu dama chele ka fara ɲɔgɔn ka bolo mine ko olu bi politique ko kelela ka tla tuguni ko fo ka jamana di olu ma olu ka jamana mara o bi se ka kɛ cogo di o bi se ka kɛ cogo di o de koso ne y'a fɔ aye ngo mogo bɔkun ka taa kɛnɛma jama la n'a bi yɛlɛmali nɔfɛ mogo modèle bɛɛ bi ye jama la ni ko dɔ kɛra n'o ma ɲɛ n'a bi fɛ ka protester mogo modèle bɛɛ bi ye jama la mais est ce que o kɔrɔ de ko mogo dama min bɔra ko o kɔrɔ de ko jamana ka do olu ma ko ka diriger a bon a ye ninnu ɲɛ sa dɛ a ye ninnu lajɛ sa dɛ a ye Amara Silaka ka ye a ye Amara Silaka ka ye Bubu Mabel ko k'a ti don Bubu tigɛ k'a tɛ Bubu tigɛ attaquer Bubu Mabel ye ɲuman dɔnna de ye n'o tɛ Bubu tigɛma dɔ k'a fɔ k'ale delila ka problème sɔrɔ Bubu Mabel nɔfɛ mais Bubu Mabel ye ɲuman dɔnna de Bubu Mabel ko k'ale tɛ Bubu tigɛ jaabi donc o bɛɛ mana bɔ yen fɛnɛ min kɛlen bɛ ka papier bila ko min ye mécanicien ye jaw fɛnɛ tɛ mécanicien ye Bubu Mabel ko Adama k'ale tɛ Adama ka mécanicien ya dɔn Bubu Mabel ko k'ale bɔra ale ne papier in sɔrɔ cogo min na réseau kan k'ale yɛrɛ papier sɔrɔ réseau kan ten ko 20 dira Adama in ma ko mécanicien don k'a ka garage moderniser ou bien ka fɛn wɛrɛw kɛ la ilaha madrasala o fɛnɛ ye kuma wɛrɛ de o fɛnɛ ye kuma wɛrɛ de donc Bubu Mabel ko k'ale t'a ka mécanicien ya ko dɔn voilà k'a delila ka Maliki Jaw neni a delila ka Maliki Jaw neni ko a kun bi kaso la k'a bi bɔ don min na k'a kalifara ale de la aw ni Ala cɛ aw n'anw bɛ kɛlɛ kelen na aw bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ la anw bɛ Mali ko kɛlɛ la an tɛ ɲɔgɔn ɲɛ o aw bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ de la ani a dayirimɛ ko kɛlɛ Adama i ma dɔn e ta tiɲɛnen don i ma dɔn e ta tiɲɛnen don ne Adama ti mécanicien ye ni 20 bɔra k'a di Adama ma prévu b'a la ka ban Bubu Mabel donc anw fɛnɛ o ko ka sɛgɛsɛgɛ n'a ti mécanicien a kan ka wari segin voilà n'a ti mécanicien dɔrɔn a kan ka wari segin a ka segin parce que n'i y'a ye fɛnw bɔra la ka article bɔra ka justifier ka a kale a kun kan ka na turu a sen kan k'a jɔ a kan kan ka article ni fɛnw bɔ ça veut dire k'a bɔra faso kɛsu kɔnɔ donc ni preuve bɛ yen ka ban ko fɛn tɛ preuve bɛ yen k'a fɔ ko mécanicien tɛ donc ni mécanicien tɛ wari dira ma kun min na a kan ka wari di kun fɔ a kan ka wari segin a nɔ la voilà a kan ka wari segin a nɔ la donc n'a ma ɲɛ k'a bi kɛlɛ kɛ a b'a jija a jogo ka ɲɛ aw bi ka mun fɔ Bubu Mabel ni Seku Tunga Bubu Mabel ni Abdul Niang ma n bi segin a kan tuguni Abdul Niang bi min ku maa si t'a ku a ye diɲɛ bɔnɛ bɛɛ da Abdul Niang kan parce que Abdul Niang bi kuma minnu fɔ a t'a arranger Abdul Niang bɔra yan nɔ ka fereke ɲami fɔ k'a fɔ maa min ye Abdul Niang ka kuma yɛrɛ ta en considération moi je pense que c'est moi parce que ne b'a dɔn cɛ min don n'i y'a kɛ to ka kuma fɔ a kisɛ de b'a tɛgɛ kɔnɔ a prévu b'a bolo donc mɔgɔ si m'o ta en considération aya Abdul Niang bi ka dilekibatigi fɛnɛ a bi ka dilekibatigi ka kow fɛnɛ ɲɛfɔ a kɛlen bɛ k'a kɛ komi a tulo gerennen don c'est à dire malien filɛ nin ye c'est à dire malien tɛ sɔmi diɲɛ kɔnɔ malien tɛ sɔmi a tɛ sɔmi abada mais dilekibatigi ka ko o b'a ni a bɛ baara kɛ ani minnu bɛ baara la ça c'est leur problème voilà ça c'est leur problème mais k'a fɔ de k'a bɛna Abdul Niang ni Bubu Mabel de k'a bɛna olu de kɛ malangolo ye ko ka mɔgɔw tigɛ olu la an ma tigɛ u la dɛ a bɛ ne ni Ala cɛ an ma tigɛ u la Seku Tunkara an ma tigɛ u la dɛ Abdul Niang bɔra dɔrɔn fa donna e la e yɛrɛ b'a dɔn i bɛ dama min na o mais Bubu Mabel ye kisɛ min di e ka bi o kɔni o ye mɛn tigila ye awɔ k'o ye mɛn tigila ye i mana mɔgɔw nɛni i bɛ tila ka taa ɲininkali kɛ ko e i ye tani min kɛ k'o ɲɛna ko non k'o ɲɛna ko mais ko siɲɛ wɛrɛ k'i ka Abdul Niang ni Bubu Mabel ta est ce que aw kan k'a da don maliko kuma la tuguni n'aw bi malo aw kan ka da don maliko kuma la tuguni
N'a bi malo aw kan ka da do Mali ko kuma la tuguni. Bon, comment je vais dire, Bakari, ces bruits là c'est fait pour dénigrer la population, comment dirais-je, c'est fait pour dénigrer la transition. Donc la transition dénigrer ou la mission de oui, la transition dénigrer donc c'est-à-dire qu'uka bara que même si vous n'avez pas population là quoi. A compter foyo ko. Mon me ka surasu n'avez pas population là jusqu'à présent. C'est-à-dire jigi jugu be quoi. Au doronde do ka mission au doronde. Donc mogo munu be no abdinyang ni boumabele no lu kumaka ni barka bala. Donc il faut s'attaquer à eux. Donc il faut que vous attaquez au loup là, nous attaquer au loup là, où est loup fait coupe ce que loup affaibli. Est-ce qu'il faut attaquer au là? Abdinyang Boroka Jane. Hey, Abdinyang Bora Kochamanade, Aga Kumabi Munke Abdinyang là. Abdinyang est le plus attaqué parmi les journalistes et tout au Mali. Il est le plus attaqué. Parce que, Abimi fort, c'était ce qu'il faut. Voilà. Renseignement Mimba Boulot, c'est-à-dire c'est un vrai journaliste. Attestera Kumashitiche. Donc c'est pourquoi vous attaquez Allah. Sinon nous n'étions qu'au faux là. C'est fait, c'est-à-dire où il y a Amara Bachili de Daboranaï. Ko ou hakili là, ko politicien ou adversaire ou to politicien. Yaro ko olutu jouer. Ko politicien tout jouer ko ou hakila ko munu partenaire de ko no lubu do kaso la dien dongoro de ko lu de ou jouer. Ko lu de ou jouer. Donc c'est la mission de Boubolo Bebla Lembitala quoi. Voilà, Bebla Lembitala. Comme kuma min benembe nunun daka fo, blog batiki rete ko kuma fo. Donc blog batiki mi mo de black ou dénigrer. Aka mission ngoni, c'est impossible de a benala ke naka mission inhabitanye. Parce que ayira kaba aka ni fe nunun be koro dona kaba. C'est-à-dire, ala ubi kuma transition ka kabi nyuma fo mogo tigele do adala kuma la. Mogo tigera la kaba. Ayira adona. Abika ni fon fenke jena tiga koko kama. Malion tlala la mogo tigera la kaba. Aka ni tlefle na kuma chama ay buna harama de tige awla fo kuchun akofe. Anaka chokoro babe malion jigi tigera awla. Parce que fin va un dougolé de Mogoma a ben na kene masisa. Yaye. A ben na kene masisa. Kafoka out tate malikoye. An benin bela. Ko alaka seka sorasu deme. Jan fami diebe jelembe nuna bi. Diebe de jelembula. Ka tlatuguni. Ka sigi nyogon jugu fara oluka. Au fene bitla ka foko faku sengoromache. Koku nigebuka jamana deuna. Est-ce que ma kanga aw lame tukuni Johnny kanga aw lame tukuni mo ye aw ta fando saka aw kuntlena do aw te maliko kelela bi ate maliko kelela sini abi dlegebatigi ka kele de la dlegebatigi fene kale kan de do ale yere fene ale kera premier ministre abi se ka ke président donc onyeti soro fa ka fanga ma foka nige bo mo la Faka sorasi nous ma fo ku nigi bo mo la. Mais ko kele ne filibi awla. Ko kele ne filibi awla. Ni ya ye folo politicien ibeka ka fanga o sera ka dafri parce que ibeka ka fanga tabolo ku mai. Ibeka fanga tabolo ku mai. Barakelaw aw munu naka mogo kumba kono ka koro malion tigele do ala. C'est-à-dire, fin fait comme il faut à bétien. Ya, fin fait comme il faut ibeka ka fanga tabolo ma a beku tien. Beku nyeba tien la. O de kama sekera ibeka ka fanga la. Bon, oni nunu tatikeli. Mogo niko kibi ngaloni kalabanchi a kibe nunu nige bo mogo la. I yere de nige bi bo mogo la folo. Parce que nunu nga ko tien de bi kenema. A tien a lekete bi keneka kwa. A tien leki sebi keneka ka foku be peuple de kama
k'a fɔ k'u bɛ jamana bɔ nɔgɔ la ka jamana taa ɲɛ a preuve de bɛ kɛnɛ ma a ye kɛriw bila de dɔ bɛ ka n ka compte n ka fɛn signalé olu ninnu ta preuve de bɛ kɛnɛ ma k'a fɔ k'u nakun y'u ka jamana bɔ nɔgɔ la ye k'a fɔ ko jamana fanga taabolo ka ɲi maliyɛnw ka laɲiniw k'a bɛɛ bɛ ka sabati fanga bɛ ka taabolo min o de y'a taabolo ɲuman ye bon donc n'aw ko ko mɔgɔw b'a dɔn ninnu bɛ ka min kɛ preuve bɛɛ bɛ yen min b'a jira k'a fɔ c'est de la bonne gouvernance n'aw ko k'aw b'olu ka nkalon u ka tiɲɛ kɛ nkalon ye ko k'olu fɔ k'olu nege bɔ mɔgɔw la k'olu nɛni k'olu nege bɔ mɔgɔw la a filɛ nin a bara cilen filɛ a kunna nin a nege bɔlen filɛ bɛɛ la hali mɔgɔ tɛ fɛ k'a y'u ɲɛna a bɛ nin bɛɛ la jaa jogo ɲuman tɛ a yɛrɛw la jogo ɲuman tɛ aw yɛrɛw la ka fara nin bɛɛ kan barakɛri kɔrɔ barakɛriya o ye mɔgɔ tɔgɔ duman ye o ye mɔgɔ tɔgɔ duman ye jurisi barakɛri ala kana an ɲɛ da o ka Mali kɔnɔ ka sariya dɔ ka tila k'a sɔsɔ o t'o ye donc ne kɔni bɛ min ɲini a fɛ kɔni a ka mission kɔni Segu Tunkara b'a la ayi sisan kɔni an di parti ko la ne a ka fɛn an di parti ko la an ti maa de fana a bɛ maa de fana dɛ a b'a la o de kama a bɛ maa de fana dɛ a ma mago dilan di a tɛ mago dilan a ma mago dilan k'a fɔ k'a tɛ maa de fana bilen a ye nkalon tigɛ a ye nkalon tigɛ n'i ye se kɛ ne yɛrɛ ye a b'a dabɔ an ka Maliko kuma la a bɛ ne ni Ala cɛ a b'a dabɔ an ka Maliko kuma la parce que ni mɔgɔw tigɛr'i la une fois ka ban i ka kuma tɛ taa yɔrɔ si bilen walahi i ka kuma tɛ taa yɔrɔ si bunadamadenw tigɛra aw bɛɛ de la bɛɛ bunadamadenw tigɛra a la u tigɛra a ka dulokibatigi la Segu Tunkara e ko tɛ Dante e ko tɛ yarɔ Segu Tunkara e ta y'i daga ye kabala k'e da e bɛ ŋɔmiya la e bɛ ŋɔmiya la diɲɛ don o don kabi Ala ka e da e ma deli ka kɛ faso fɛ e tɛ faso ko la e ma deli ka kɛ faso ko la kabi i ye video kɛ daminɛ don min na kabi i bɛ ka tile fo k'a bila bi la ni min m'i sago kɛ dɔrɔn i b'o nɛni donc a tɔ sera i bɛ sara sa k'i bila ka mɔgɔw nɛni e bɛna i sigi k'e bɛ fɛn fɔ Abdi Ɲang ma ko mɔgɔw tigɛra Abdi Ɲang la mɔgɔ ma tigɛ Abdi Ɲang la dɛ Abdi Ɲang ma tigɛ na baara foyi kɛ ko min bɛ mɔgɔ tigɛ a la et puis kankelentigi de ye Abdi Ɲang ye a ko a bɛ IBK de fɛ a k'a bɛ IBK de fɛ wa hali sini a bɛ IBK de fɛ n'i y'a ye a farala transition kan IBK dala kuma de don Abdi Ɲang IBK kun bɛ Abdi Ɲang sigi de ka hami fɔ a ye da ni da ka hami fɔ a ye da ni da min b'a fɛ k'a fɔ a ye i b'a fɔ ko maa ni mɔden bɛ cogo min IBK ni Abdi Ɲang kun bɛ ten nɔ de donc n'i y'a ye Abdi Ɲang farala ninnu kan ka c'est-à-dire ni aw bɛ faamuyali kɛ de kalabanciya de y'a ta ye sinon anw si ma yɛlɛma o côté o côté n'o y'an ka jamana ka côté an b'o de fɛ c'est-à-dire anw ti fara opposition kan k'a fɔ k'an bɛ jamana kɛlɛ an ti fara mouvement kan k'a fɔ k'an bɛ jamana kɛlɛ o y'anw ka idéologie ye o y'anw ka idéologie ye sinon mɔgɔ 1000 bɛ Mali kɔnɔ bi o mɔgɔ 1000 fɛn o fɛn bɛ transition kɔ bi i b'a sɔrɔ a daminɛ kuma o si tun t'u fɛ mais n'a ma ɲɛ k'u bɛ ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ jamana ɲɛtaw u bɛ k'o baara kɛ mais pour que an bɛ bila u la n'an b'an faso fɛ mun na an bɛ bila u la o de bɛ taa kɛ don o don fanga mana na a b'o kɔ fanga fana na a b'o kɔ an tɛ fanga kɔ dɛ anw b'an faso de kɔ i y'a mɛn fanga a bɛ faso de diriger anw tɛ fanga kɔ dɛ anw b'an faso de kɔ voilà anw b'an faso de kɔ diɲɛ maa o maa n'i bɛna ka anw faso comment dire an faso diriger dir'i ma an faso commandement dir'i ma an b'i fɛ voilà an b'i fɛ o de kama an seko kɛra min ye an y'a kɛ IBK ye IBK taara fɛnɛ ninnu nana an seko kɛra min ye an b'a la donc mun n'an ma fara aw kan parce que aw de kun ɲaaminen don terroriste la ko kutu fo ka IBK ka fanga dafiri aw politiciens a n'aw terroristes aw bɛɛ kun ye jamakulu kelen anw b'a kalama de anw b'a kalama k'aw politiciens ani aw terroristes k'a bɛɛ faralen de ɲɔgɔn kan ko Faransi de bɛ k'a sara
Faransi de y'a bila IBK ka jama la, IBK ka fanga la ka IBK ka fanga wuruba parce que IBK fɛnɛ banna Faransi ka ko caman de ma. A banna Faransi ka ko caman de ma. O goya kun bɛ IBK ni Faransi cɛ. Donc aw politiciens ni aw terroristes aw bɛɛ kun ye Faransi ka mɔgɔw de. O mɔgɔ ninnu na i b'a sɔrɔ a mɔgɔ ninnu olu de nana kana M5 créer tuguni. An bɛ se ka fara aw ka cogo di k'an b'an faso kɛlɛ. An dun bɛ aw dɔn ka ban. An bɛ se ka fara aw ka cogo di k'an b'an faso kɛlɛ. Mais n'i y'a mɛn Mali, i y'a mɛn Mali k'a ka armée. Armée de nana o de y'an bɛɛ sutura. Wallahi billahi armée nalen de ye an bɛɛ sutura. Ni armée kun tɛ ne don min na premier ministre ye papier minɛ k'a bɛ taa di IBK ma ko IBK ka a signé ko IBK ka démissionner. O don ni IBK kun démissionner na Mamadou Diko kun bɛ kɛ président ye. Ni Mamadou Diko kun kɛra président ye min kun bɛ kɛ aw kun b'a dɔn aw b'a dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan. Donc pour que k'o bɛɛ bali Sɔrɔdasiw ils ont intervenu parce que olu bɛ o de kama. Sɔrɔdasiw bɛ o de kama ils ont intervenu. Sinon coup d'état joli kɛra Mali kɔnɔ an mana wuli dɛ gouvernement ka baara comment dirais-je an mana wuli ayi fɛn ka baara peuple ka baara sɔrɔdasiw de nan'o tɔ lase. Donc peuple ka baara sɔrɔdasiw nan'o tɔ lase donc pour sauver transition ale de ta ye. Donc ale de b'a mérité ka kɛ président ye. Fa bɛ aw la a bɛɛ ne ni Ala cɛ. Coup d'état joli kɛra Mali kɔnɔ. Sanogo ka coup d'état aw bɔra a kalama. Aw wulila ka a ye jamana wurubaliko fɔlɔ min kɛ o kɛra Musa ka coup d'état ye. Musa ka coup d'état la ani Asimi ninnu ka coup d'état a bɛɛ kɛra coup d'état kɛ suguya kelen ye. Musa ka coup d'état la Faransi de y'a délégué k'a su k'a kɛ Musa kan. Faransi de y'a su k'a kɛ Musa kan. Bon o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw de kun bɛ yen. O y'a sɔrɔ population ma ɲɛ yɛlɛ anw ɲɛ kun ma yɛlɛ an kun ma Faransi vrai face dɔn. An kun t'a dɔn ko Faransi qui est à la base de tous ces conneries là an kun t'o dɔn. Bon bi anw y'o dɔn. Donc Musa ka coup d'état la Faransi de y'a su k'a kɛ Musa kan ka na ni Haïtiens ye mercenaires ye ka bɔ Haïti ka taa n'o ye ambassade de France la ka tenue d'u la k'u bila ka Maliens faga a y'a bɛɛ da Musa kunna. A y'a bɛɛ da Musa kunna. Donc sisan o Faransi kelen o de tilala ka fara terroristes kan a n'a ka mercenaires kan ani aw politiciens dangatɔ den ninnu ka bila IBK la tuguni. Alors o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw tɛ fanga la. Donc comme ça les militaires ont intervenu. An b'u fo la. Voilà, sɔrɔdasiw ye jamana kisi a ka taa bin terroristes tɛgɛ kɔnɔ. Voilà, et puis depuis u nana ils sont en train de poser que des actes positifs, que des actes positifs, que des actes positifs. Au début à gɛlɛyara. Parce que an hakili la politiciens y'a enquête cogo min na k'u bɛna enquêter ka n'u sigi u tɛ foyi kɛ. Mais à la fin fɛn fɛn kun bɛ suyɔ kɛnɛ na u bɔra n'a bɛɛ k'a bɛɛ yɛrɛ dukɛnɛ na an bɛɛ y'an ta tatɔ tɔmɔ la sisan. Voilà ka an y'a dɔn k'a fɔ ko accord 11 accord kun bɛ yen an ye Faransi ka jigi juguya dɔn an y'a dɔn k'a fɔ terroristes ninnu mana par hasard. Bon an y'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ye au début u ma se ka baara daminɛ joona fɛn caman de bɛ yen mun kun kan ka dilan sokɔnɔna na fɔlɔ pour que u ka se ka baara kɛ i n'a fɔ accord militaire pour que u ka se ka kɛlɛkɛminɛnw san embargo kun bɛ Mali kan. Allahu akibaru Malien ɲɛ yɛlɛlen aw ka kuma bɛ taa min c'est-à-dire jɔnni ka dénigreli bi dɔn anw kun na de k'anw bɛ ban ninnu na de ne ɲɛ t'o la de diɲɛ kɔnɔ. Donc aw fɛn fɛn bɛ dénigreli la ka nkalon ta k'a da u la k'a b'u mangoya fɛn min bɛ n'Ala cɛ n'a bɛ se ka ninnu mangoya parce que ninnu ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ a bɛɛ tiɲɛ bi kɛnɛma de a tiɲɛw bi kɛnɛma de Malien ɲɛ b'a tiɲɛ de la su ni tile. Voilà. Nunu tɛ politiciens ye k'u bɛ tile promesse fu la ɲɛ dɛ u bɛ tile don o don ka château construire en Espagne k'a sɔrɔ nkalon don nunu tɛ politiciens ye dɛ an ka kuranko kɛra yan nɔ kuranko o yɛrɛ ala da acte kelen ma o b'an da ninnu na
aw politiciens ya an ka courant bɛ saboter yan nɔ ka sɔrɔ k'an ta k'an di Faransi ma Faransi ka courant feere anw ma feere cogo la an tɛ se ka min yɛrɛ sara fo an si bɛɛ Mali secteur informel n'o ye tailleur ni mécanicien ni fɛnw ye ni Mali secteur informel fagaju bɔ courant na a tɔ bi dɛ Mali ka courant ni Faransi ka courant a bɛɛ prix kelen o don min b'u bolo u ta an bolo n'a fɔra k'an ko courant sara ko ka baara ko la an bɛ bɔ min président Assimi i jija i ka courant sɔngɔ jigi a jigi yɛrɛ courant sɔngɔ jigi u kɛlen bɛ ka taxe kuntan fɛn o fɛn lié courant na i k'a bɛɛ bɔ a kan i bɛ min k'a subventionné ye kɛ o kɛ ka taxe kuntan ninnu bɛɛ sama ka bɔ a la et puis an ka lumière publique a bɛɛ ka mana énergie fɛ lumière publique sɔngɔ bi tigɛ mɔgɔw kunna diɲɛ don o don normalement hali ampoule kelen tigɛra sufɛ ni dugu jɛra u kan ka remplacer voilà u kan ka lumière publique u k'a bɛɛ bila a nɔ la i ka courant sɔngɔ jigi n'i y'a ye maliyɛn bi courant suɲɛ k'a suɲɛni tɛ ban yɛrɛ fiyewu courant sɔngɔ de ka ca mɔgɔw ma a sɔngɔ de ka ca buna adamaden ma donc i bi fɛɛrɛ kɛ ka courant sɔngɔ jigi k'a bila sɔngɔ la an bɛ se ka min sara sinon ne y'a fɔ aw ye n ko anw denmisɛnnin ma du min kun bi 1000 sara courant na o kun tɛ du bɛɛ ye dɛ o du yɛrɛ kun tɛ yen 300 200 400 et puis franc malien ni duba min ta mana kɛ 500 ye o mɔgɔw bi kuma ko non ko courant sɔngɔ dutigi b'a fɔ courant sɔngɔ yɛlɛla nin kalo in na dɛ a taara fɔ 500 la a ye fɛɛrɛ k'a koɲɛw nɔgɔya climat fɛn a waati la frigo min kun b'an bolo a frigo kun ye Russie la ka frigo de zili bɛ du caman kɔnɔ i b'a sɔrɔ ani dutigi ani du denkɛ fɔlɔ ye 2 ye a bɛɛ ni Ala cɛ zili de bɛ se ka san 40 k'i bolo a tɛ tiɲɛ i bɛ taa gabugu dɔ kɔnɔ i bɛ zili sɔrɔ yen i b'a sɔrɔ fo k'a kɛ bilenman ye i b'a fɔ ko ayi ko nin tɛ marché voilà wa irisiw ka minɛ de bɛ ten a b'a si k'i bolo de ne ka mɔgɔ dɔ delila k'a fɔ n ye ko Russie la n'i taara Russie la u ka cuisinière dɔ bɛ yen i bɛ se ka saga 3 bila furu kɔnɔ Russie ka minɛ bɛ ten de bon donc kuranko kɛra kuma y'a sɔrɔ ye kuranko kɛra o kɛra ɲɛ na sisan mais a t'a da mɔgɔw la dɛ donc nin ko ninnu de bɛ anw intéressé voilà fɛn minnu bɛ maliyɛnw lafiya n'u bɛ k'o acte poser fɛn minnu bɛ jamana libérer u bɛ k'o acte poser an ɲɛ t'u la foyi la ni jamanajɔ baara tɛ an ɲɛ t'u la foyi la ni jamanajɔ baara tɛ an ɲɛ t'u la foyi la ni ka jamana bɔ bolo la n'o baara tɛ aw ka mafɔli bɛ se ka a kɔni a bɛ se k'a da a garisɛgɛ min ye wari minnu ye a bɛ se k'olu minɛ k'o dun fɔlɔ mais k'a fɔ k'a ka mission de bɛ mago dilan a tɛ mago dilan fɛn bɛɛ n'a na Ala cɛ n'a ka campagne de dénigrement pour les militaires n'a bɛ mago dilan sisan tun b'a sɔrɔ a ye dɔ dilan a tɛ mago dilan parce que u bɛ ka min kɛ tiɲɛ de don tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kuma tɛ k'u b'a fɔ dɛ u bɛ ka acte de poser mun ye maliyɛnw sɔnw ye ou bien acte de poser min ye maliyɛnw daw la donc les restes là on s'en fout leur vie privée là ça ne regarde pas ou ka vie privée tɛna courant di anw ma ou ka vie privée tɛna ji di anw ma ou ka vie privée o tɛna anw ka jamana libérer ça ne regarde pas voilà ça ne regarde pas min b'an n'u cɛ dɔrɔn u bɛ baara min kɛ k'a kɛ ka jamana territoire bɛɛ libérer voilà o de b'an n'u cɛ donc le reste là a bɛɛ n'Ala cɛ n'a bɛ se ka ninnu mangoya aw tɛ se ka maa si mangoya maa si fɔlɔ ni kun ye nkalon tigɛ maliyɛn kun bɛ da la parce que o y'a sɔrɔ u kun tɛ tiɲɛ dɔn ka bɔ nkalon na mais an bɛ don min na ko bi maliyɛn bɛ tiɲɛ dɔn maliyɛn ye tiɲɛ dɔn n'a fɔra aw ye ko kurantigɛ min dara Mali kɔnɔ ko maliyɛn bɛ se ka a sigi ka kalo joli kɛ dibi ni funteni ni sunkalo ni funteni ni lajaba la ko maliyɛn bɛ se k'o kɛ aw bɛ da o la nka a bɛ kɛ dɛ awɔ maliyɛn bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma a ka liberté nɔfɛ voilà maliyɛn bɛ sɔn diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ma a ka liberté nɔfɛ Ala ka segin ka peuple maliyɛn fo tuguni
Tchemugo, salam alaikum, bifo. Ka sigi ka peuple malien fo tuguni, ka sigi ka peuple malien fo. Wallahi billahi ka sigi ka peuple malien fo. U ka muɲu ka sabala. Ali bi anga muɲu de. Allah, c'est-à-dire donduma on bi kofé kana. Donduma on bi kofé kana. Bitla ka nyini mununga dugu benimbe frontière numa. Mununga village benimbe frontière numa. Na ye fon fenye aka frontière nuna minte yetaye aya fo aka autorité wi. Aw mununga dugu aw mununga village bi frontière nuna na ye fon fe ya nyena minte yetaye aya ka autorité ou averti. La Guinée présent est placé dit ou kana Kouré Malé kana ka base sigi ay Kouré Malé ou ba sigi la Guinée Kouré Malé tu sais ka sigi Mali Kouré Malé ou tu sais ka sigi Mali Kouré Malé ou ba sigi la Guinée Kouré Malé mais c'est-à-dire au fond comment dirais-je Mamadou Doumbouya aka ko ngadne kosre. Parce que mon mundo a acte d'opposé au Djarane. Abi hine au Djarane. Mais mounye ka ato Francikana aka bazi sigi. Francikana aka bazi sigi Kouré Malé. Mamadou Doumbouya, il se kouture chounende. Non, Mamadou Doumbouya, vous avez sali la mémoire de Sékou Touré. Wallahi billahi faut ka djien wuli Mali yere ta favela te parce ne ba do abi frontière nunu mena ati se ka putere ke Mali awon dalembola imane te kuma la kotuma uti se ka putere ke Mali parce que ni base nunu yere France te se ni base nunu entretien ko France talema ka base u sigi yoro mina abene ni ala ke France te ta base u entretien ko aw ka siga ka laje don abenala ti atise base no entretien koro ne ko nga ala deli e fen o fenye ala ka ne ka présidence sigi no tromper awo vote c'est en mois de novembre de la vote biké c'est vers le 20 ou bien le 22 novembre quelque chose comme ça novembre la vote biké ni ala ye tromper sigi ou ya base sigi ko bitla ka bewuli parce que war fa ma duma ba betike wallahi war fa ma bi duma ba betike donc base nunu ayi to ka sigi awa ayi to ka sigi mais o tise ka putere ke ona mais Sékou Touré tiere la Mamadia ka mémoire sali na fora Sékou Touré ko président de bina soro la Guinée o bina sigi oro di tubabuma ko ka sigi ale ka dugukolo ko ale ka dugukolo ka ça y est monnaie de wallahi billahi ça y est monnaie awo ça y est de biseka nike nyote Sékou Touré nyenema ali ni ya fo tubabu ye ku kana ka base sigi te son asigi abenala ti iya fuye ku kana ka base sigi abenala ti te son ka base sigi Sékou Touré nyenema la. Mais depuis Tchena kuma munu ba fo Amado Seda wala Amado Ayesila de Amado tangaka toy anna chogo ni nunu na togo tikele ay différence c'est ça de dongoro ba fo ngaye Mamadi toy Mamadi na chogo mina ani nunu na chogo tikele unna chogo tekele Mamadi muso gendarme ale refene est-ce que gendarme te ana parti ana muso be yenga gendarme nationalité bubulu olu na mbise ka jaga sraka kele chugudi anti se ka sraka kele donc anga foite sama anga fenti na ma se ama ante sama Kouré Malé ka dugu kole peut-être Ashimigo kabna ka dugu mine avant ina ko se keto da ma iba soroge Ashimigo kaka metri kele metri sibrinya kele te to tiebulu donc avant ina ko Ashimina to do attaquer parce que mogo ga foli la Mali bi fo kurusadi
fo kurusa banamba mi bana mi be fo mobile bi jo akoro ni bita efena mali bi fo yini no mais non ça c'est antina anda do kuma wala tuguni tubabu ya a dese ka bla yorom na amba tui anti si ani la Guinée ti fe nyoma la Guinée c'est un pays serre, c'est un pays frère ani la Guinée ti na se nyoma mais Mamadi Doumbouya ye bara mi ma jane de ika fani bade ni mais ye bara mi nge Mamadi Doumbouya ma jane iku manga to toko sila tubabu ka sigi kana sigi fena ka sigi kana sigi la Guinée kono wallahi iye Sekou Touré ya shuneni a benala ke ni ma Sekou Touré shuneni iye Sekou Touré shuneni mais i kana ni flede wallahi utatula ni you désobéi dongodo utatula c'est-à-dire tubabu ye mɔgɔ ye e b'u dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan hali ni y'i fa ni ba don juru la k'a d'u ma u b'a fɔ k'i k'i muso ni denw fara a kan a bɛɛ n'ala cɛ u ti n'i to yen mais bon peut-être i fɛnɛ tɛ i ka peuple kama i bɛ ye olu de kama donc n'i bɛ ye olu kama tu es obligé de les obéir anw ma jigi la mais k'a fɔ de k'i bɛna fɛrɛkɛ ko ka anw provoquer kana kɛ Mali ni la Guinée c'est un lien sacré oh Mali ni la Guinée c'est un lien sacré Guinéen badé de bi c'est-à-dire jikɔrɔni bɛɛ ye Guinéen presque kana kɛ dɛ Mamadi kana kɛ dɛ Dambazima voilà Dambazima on va se défendre militairement en bas do itina se ka c'est-à-dire uti sana quoi bi segi kuma inga tuguni aka na kuma infli de ne ma fa yengo otan fle ne ngo sora situbulu nde la ka kuma info ya nya fa ma fa de ma fi yengo sora situbulu ngo mercenaire ni terroristes de recruter ka bla mogola ka to lu di sayama ngo parce que nous ka mogo kele sara ni u ka sora si dengele saru bulu u be mi sara o ni songo yo somogo bulu ngo ala de bo hagedo donc pour éviter ça u ka sora si mancha sora situbulu donc ubi sora surtout bolo nya fa ngo sora surtout bolo do fene segira nga kuma ka ko sora surtout bolo est-ce que général Issa Jawara ah oui c'est Issa Jawara mi to ga émission ke gadi malien ka fenga atu bolo sora surtout no bolo a benen ala teni sora surtout bolo territoire jamana munu mi coopérer nu yede u bolu de ka sora sumina ko lu di sayama ema u ya ke ka accord militaire la jaku yala ko foni kele benolu ka kan sora suka tu deme parce que sora si tubu a benala ke sora si tubu wa mogo ni ka sora su duma u yemi nga tirayer Senegal lo bode kila akoma na wuli be bonga mogo de blakata be fukar dingolole uni musu bakoro be kili wallahi uni musu bakoro be de kili ou bien volontaire munumina kana ou inscrire fait droit à bana donc nunu bika ubika fait munu ke base munu ke ka jamana duru uma jamana nani soro sisa oh donc abana parce que Mali entouré de ni jamana wulun flande donc o yuka base sigi jamana nani na an to saba kon fo ku saute se ka to ka base kon sigi ayesi jamana kon fo ku sa ka base te sigi. Oh, donc, au ben, on te sera unye. On n'a pas perdu. Wallah bilahi. Ou d'ailleurs, qu'à espionner. Alors, il y a une solution, mais ça roule. Moi, il ici d'anglais devant ton moro. Alors, il y a une solution, mais ça roule. Ni ala uchi dongo ka bouda ku be on attaquer militairement les ala nga c'est-à-dire au population mun sona nu nga basique asike au nyena aka duku komai aw population mun sona nu nga base ka sigi aw nyene a benene ala che nu ye ayesi jamana provoquer dia dongodo ni c'est-à-dire ni ayesi jamana yu défend aw de bisa a benene ala che ni ayesi jamana yu défend aw population de bisa aw kumanga so abada nu ka base ke aw nyene wallahi oh Suleiman Koulibaly OK Suleiman Koulibaly mon père donc aw kumanga so dia kono nununga tuka base c'est-à-dire nununga base problème de nunu mana ka base sigiyoro bi problème parce que utina on attaquer an sigi kulaje wala bila utina attaquer an sigi kulaje et puis les moyens ne nous manquent pas pour nous défendre les pays de l'AES les moyens ne nous manquent pas pour nous défendre na kera
qui s'est filmé à la population de about de son. Maintenant, il y a Asoro Fene, à Djobalade, parce que a des son, ou qu'à base sigi, qu'à voisin attaqué, à Niana, vous n'avez pas réagi. Machima boni jamana, ni jamana nani kono. Quoi les anga boanga marché, ko bazou kana sigi en faire. Les bases sont, bases nous ka inconvénients, nous ka conséquences de bina. Parce que nous, y a attaqué à Benin à la Senantanta Sara. A bomi djougou manata fli a kainino, oye a kungo de abouli. Ah, donc, problème faut être là. Mais on va te souvenir. On te souvenir, bi, on te souvenir, c'est on m'a armée ou l'armée de l'AIS. L'armée le plus aguerrie du monde. Après la Russie et nos alliés. C'est-à-dire l'armée le plus aguerrie de l'Afrique. C'est l'armée de l'AIS. Awa on de bolo bala shunitle ka jugu kele anyeba on de kono awa kele on de bala santani kobi jour et nuit voilà nani terosu tlala anu badam an te se moko mani moko masai ama antina suma de ante se moko shima ni menu serama on va te défendre au population bi sega ka tuguni au population min jenanai Nunungu ka base sigi au fi ni bomu flila yaro sénégalité sénégalais sababi bo kidalla Côte d'Ivoire sababi bo kidalla hein yaro français sababi bo kidalla la Guinée era koni fenete abeye jamana denu abe jamana deni abene ne alate abe jamana deni donc problème ta là ni juguya feneke ana avantage bi nyogona a benin alati ana avantage bi nyogona awo aye place duma ali chine ku sigi sigili ta problème mais nous ya attaquer dien dongoro va répliquer a benin alati ako black no nous ya attaquer dien dongoro on va répliquer voilà nabimi abimi nyina ba so donc ambalema o nti bo kuma la baba biano chemo kulubali balazantour segu nika publication do ebi ne re balima ke no ye dawiye na ba fama ko la buzu ka fatura segu ne ni daudo na ekola sogomada kele ana koromso adalema koromso minga amogo saban dona ko la somana kele me koromso nga corona awnye neni dawdelu vraiment daw kerane fe depuis ali yen ne kana daw bi ta baro kene fe su wallahi abta baro kene fe su vraiment nyaka bani me bi ajuranka tiere la donde makariye ko donye makariye wallahi donye makariye neni daw de premier cycle ani premier cycle bege nyoko fe nena koromso. Donc, mi foli ke ala ka hinɛ daula ala ka yafa kama ala ka darosma ala ka fara mɔgɔ to jɔnga a taara ka den minnu to yarabi a ma bi dugawu kɛ ala kana du barika t'a fɛ vraiment c'est triste dɔnbaga saya a ma ok donc o bɛ kɛ n ka vidéo laban ye vraiment mi foli kɛ. Vraiment, ça m'a touché aujourd'hui, quoi. Il m'a touché, quoi. Je m'ai dit que je suis malade. Wallahi. Je suis malade. Wallahi. Et bah, donc, il y a une école qui est faite. C'est ce qu'il y a tigi quoi. Aya jete me ali mogomi ini mogomi école qui est faite. Il va y aller de bi wele toko jeni jamu jela, quoi. Yaye. Donc, ini mogomi école qui est faite. C'est un lien très sacré. C'est un lien très sacré. Et puis, pour moi, quand même, c'est un lien très sacré. Ne promotionnel bi yoro ni bi yoro ni wallahi. Parce que, wati munu do ni temena la quoi. Ni seki a watu bi seki kana me. C'est fini. Oya banini. Donc, ami dugo ke amunu torako. Alaka shini kena di ama. Wallahi, alaka shini kena di ama. Vraiment, dauka bi bani a ne touché doni wallahi. Touché re. Bika photo la jedron. Na tara fe abi baro ke fe ben la yela wallahi ne ya farama alaka adaro ke jenatu fil dawsi ok aw munu bi amba bela jelefo aka ambe kuma wore
aya hakili sigi maliko la dongo base sigila nunu aye tike wula akata mogola abene ni ala aye tike wula de akata mogola ali nunu jamana nani farala nyanga utese aye si jamana wula d'abord minenti aya obi ka signale de sono nga réseau kan minente jamana shibolo francima jamana shi coloniser kai ali pisole kelendi maka kise kala kiki yere défend donc aya hakili sigi voilà. C'est des non-événements. Ne connais pas la délai la ka novembre nous ma c'est de Trump pour qu'à président la Amérique ou ne ka souhait mbani ala fa ala ka c'est-à-dire ala ka ngania la je ka jamana nous la je tellement ka enseignant to abubulu wallahi